Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye février kalo tile 16 san 2023 ni y'an ka dunkibaru waati seli bi dunkibaru kɔnɔna la an bɛna an da don minisiri min ka baara bɛnnen bɛ malidenw olu kɔni ka bɛn ma tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fo ka taa se bɛnkan sɛbɛn min n'o bɛ Mali ni Banbaci kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o lawaleya. Colonel Ismaël Wage ale ni maa o maa n'o ye lasigiso ye olu da bɛ min ye accord ko kuma la kɔni ye ɲɔgɔn ɲɛ kɛ an bɛna da don la ka walawali kɔnɔna la ka fara ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ lakana sabatigiw bɛɛ lajɛlen ma ni an ka finitigi kɔrɔ olu ka ko bɛɛ lajɛlen ma. Colonel Sadio Kamara ale kɔni tun bɛ jɛkulu belebele ɲɛfɛ olu ye taama kɛ o taama min ni a kɛra ka taa firum an bɛna da don fana la an ka walawalali kɔnɔna la ka fara kan min bɛ tali kɛ maliyɛn na ni ale Fatumata Batuli Ɲani ni ale mouvement an b'i kɔ a ma ɲɛmaa ye ale fana ye taama kɛ taama min n'a taara kɛ Sud Afrique jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min yɛrɛ kɔni bɛ n'a bɛ f'o ma ko Kaptum ani malidenw fana ye ɲɔgɔn ye nɔ an bɛna an da don la an ka walawali kɔnɔna la ka fara kan an bɛ taa an ka jamana ko kan n'an ye kibaruya minnu sɔrɔ farafinna farajɛla an bɛ don n'olu ye walawali la. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an ka bakurubaw kɔnɔna la Colonel Ismaël Wage ale kɔni ye lasigidenw minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna la nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ deliba ye cɛfɔbɛ ani kanbɛnba Mali ale ni Banbaci kɔrɔw yɛrɛ kɔni o ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ani a ka baarakɛlaw olu kɔni wulila ka taa min ye alamisadonya yɛrɛ kɔni arabadonya ye ayiwa ni bɛ février kalo tile 15 san 2023 ni lasigiden minnu ni olu yɛrɛ kɔni da bɛ min ye Mali ni accord min bɛ Mali ale ni Banbaci kɔrɔ ɲɔgɔn cɛ yaasa o bɛ se ka waleya cogoya min na sigidala baro olu yɛrɛ kɔni kɛra baro a bolila caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min b'a to accord in yɛrɛ a bɛ se ka lawaleya cogoya min na gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni b'a kɔnɔ ani jamana ɲɛmaaw olu bɛ ka baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ hakilina kura minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin na don n'a nataw la olu bɛ se ka lawaleya cogoya min na minisiri kɔni ye hakilisigi k'o di n'o ye lasigiden a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka bɛn ni Mali cɛmancɛla fanga a maa ɲɛmaaw olu ka wulikajɔ n'u ka laɲini yaasa min ye accord ye o bɛ se ka lawaleya cogoya min na nka délégation mun ni o ye médiateur ye olu fana kɔni ye ayiwa u ka nisɔndiya ka se ka yira bari ka d'a kan kunnafoni min ni olu kun mago b'a la o sera ka di olu ma minisiri ani a ka cakɛda maa caman yɛrɛ kɔni fɛ nka u y'a laɲini waati bɛɛ lajɛlen na ni sigiɲɔgɔnnasiw olu ka se ka to senna min bɛ kɛ sababu ye ka faamuyaw ka se ka olu di maa caman yɛrɛ fana ma ani laɲiniw olu bɛ se ka sabati cogoya min na n'o dɔ ye ka se ka accord k'ale la waleya. Halisa minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka lakana ma ani an ka finitigi kɔrɔw olu ka minisiri Colonel Sadio Kamara ale fana tun bɛ jɛkulu belebele ɲɛfɛ olu taara taama la taama min n'a kɛra ka bɛn ni février kalo tile 14 san 2023 u taara min ye kɛlɛdaga la n'a bɛ fɔ min ma ko camp Firum Ag Alsar ni o bɛ tali kɛ 3e région aérienne na ayiwa an ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni dalen bɛ yen nɔ chef d'état-major général des armées fo ka taa se chef d'état-major général de l'armée de l'air général de brigade Alu Boyi Jara bɛɛ lajɛlen tun bɛ taama la ani maa caman wɛrɛ n'o ye maaba wɛrɛ an ka jamana kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni finitigilakaw ye ani jamanaden nanamasumalenw olu caman yɛrɛ kɔni tun bɛ taama in na. Ka bɔ yen i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na maliden Fatumata Batuli Ɲani ni ale mouvement an b'i kɔ ale maa ɲɛmaa ye ale de ye a bɛ fɔ jɛkulu min fana ma n'o ye kɛnyɛrɛye cakɛda ye groupe Tulisi o maa ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fana don a kɔni taara taama la taama min n'a bɛ bila min ye ɲɔgɔn ye belebele o siɲɛ 29 o kɔnɔna min n'a kɛra Sud Afrique jamana kan min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ka baara bɛnnen bɛ dugujukɔrɔ nafolo o sɔrɔ kɔni bɔli ma wa baara ninnu kɔni bɛɛ tali kɛ ka ɲɛsin o ma a kɛra Indaba ni o ye Kaptum yɛrɛ Sud Afrique jamana yɛrɛ kɔni kan a ka nin taama senfɛ a ye malidenw dɔw kɔni ni olu ye ɲɔgɔn ye fo ka taa se min bɛ tali kɛ Kaptum yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛnɛ in kan a ko a y'a terikɔrɔw olu caman ye maliden minnu yɛrɛ kɔni bɛ ani olu yɛrɛ kɔni caman ye ɲɔgɔn ye u ye bonya belebele yɛrɛ kɔni k'a ye min ni a tɛ bɔ ale yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka bɛn ni ayiwa min ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ fɔ min ma ko surafana o ni o y'o dɔw wɛrɛ kɔni dun ɲɔgɔn fɛ ka fara o kan a ko nin kɛra waati ye ale yɛrɛ kɔni
kɔni bolo ale a terikɔrɔ caman ani a baarakɛɲɔgɔn caman ayiwa ale ye olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye maa minnu ni ani olu ye ɲɔgɔn ye halisa adamadenya hakilina ɲuman baara ɲuman halisa o b'u yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ olu ye kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ kumaɲɔgɔnya min n'a bɛ boli anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan o sini bɛna kɛ cogo di ayiwa ani u bɛ se ka hakilina kura minnu ta laɲini kura minnu ta yaasa jamana in yɛrɛ kɔni a bɛ se ka dilan cogoya min na i b'a ye k'a fɔ Kamtum yɛrɛ kɔni dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye Fatumata Batoury mouvement Ambiko a maa ɲɛma fo ka taa se groupe Tulisi maa ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma kɔni y'a yira k'a fɔ Kamtum ye dugu min ni a ka gɛlɛn ale yɛrɛ ma kojugu Kayi yɛrɛ kɔni bɔlen kɔfɛ a la bari o ye ale yɛrɛ kɔni wolodugu ye Kamtum kɛra dugu min ye sira caman yɛrɛ kɔni yira ale la min ye sɔrɔ ta sira ale ni sira caman yɛrɛ kɔni a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin maliden kelen kelenna fɛn fɛn ni o bɛ dugu yɛrɛ kɔni kan ni o ye Kamtum yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye ka bɛn ni u ye bonyamasegin min yɛrɛ kɔni kɛ a ye a ko a tɛna bɔ a kɔnɔ. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso olu ka minisiri minnu ka baara bɛnnen bɛ u ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni baara ma o ye sariya ta sariya min kɔnɔna la ayiwa u ka cakɛda min yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ n'ale ka baara bɛnnen bɛ miniko ma n'o ye Somafo Burkina SA ayiwa ka se ka ɲinini k'u fɛ ɲinini min kɔnɔna la o bɛna sanu kilogaramu 200 ka se ka o de kɔni ɲini u fɛ ayiwa k'a bila ni mago ye mago min n'a bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kɔni ka mago kɔnɔna la a ko don n'a nataw la ayiwa min ye sanu min yɛrɛ kɔni minɛla a bɛna sara a baara kɛbaw ye ani a tɔnɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka bɔ la an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kan muso minnu bɛ nɔ ni olu yɛrɛ kɔni furu sara sariya taara Côte d'Ivoire sariya min n'a b'a yira k'a fɔ furu salen yɛrɛ kɔni kɔfɛ o muso suguyaw olu de bɛ min ye tile 300 ɲɔgɔnna si kɛ i b'o de kɛ sigilen ye sigi min kɔnɔna la ayiwa i tɛ don furuko kuma yɛrɛ kɔni foyi yɛrɛ kɔni na tuguni nin ye sariya ye sariya min n'a taara Côte d'Ivoire olu yɛrɛ kɔni ka assemblée yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka ni hakilina min fɛnɛ taara o ma bɛn n'o ye Côte d'Ivoire musolaka caman yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan olu y'a yira k'a fɔ olu ye muso ye nka u yɛrɛ kɔni ta y'u fari ye u sago b'u fari la ayiwa n'a ma ɲa furu yɛrɛ kɔni sara ka bɔ olu ni maa min yɛrɛ kɔni cɛ a ka d'u ye ayiwa ni u bɛ sigi kɛ maa wɛrɛ kun u ka sigi ko kun hali n'o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka u fari k'a di maa wɛrɛ kɔni ma u ka di o yɛrɛ kɔni ma o kɔni o sariya o b'o olu bolo. An bɛ to halisa farafinna an bɛ taa Tanzanie jamana olu yɛrɛ kɔni ye a kɔn bi an bɛ waati min na ayiwa livre n'o y'o sɛbɛn ye sɛbɛn fɛn fɛn n'ale bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛ ni musoya o kɔni o hakilina la min n'a bɛ olu ka taabolo ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɔn ayiwa o ko bi an bɛ waati min na ka daminɛ olu ka kalanso kelen o kelen ayiwa a tɛ don ye kuma tɛ fo ka taa se a kalanni yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'i da don min ye cɛ ni musoya n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na homosexualité o ye wale min ni wale jugu don a bɛ kɔn olu yɛrɛ kɔni ka jamana kan ayiwa sɛbɛn o sɛbɛn bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ ka bɛn ni nin livre kofɔlen yɛrɛ kɔni ye u y'a yira k'a fɔ o sɛbɛn a kɔni a kɔnɔ kuma a tɛna fɔ olu ka den fan foyi ɲɛna bari ka d'a kan a bɛ olu ka tabiya a b'o kɔn a bɛ fɔ olu ka taabolo a b'o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔn o kama minisiri min ka baara bɛnnen b'u ka kalanko ma n'o ye Adolphe Nkenda ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko a tɛ bɛn olu ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ye wulikajɔ kɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko bibliothèque n'o ye livre mara yɔrɔw ye ayiwa ka don a kelen o kelen kɔnɔna la minnu b'u ka jamana kɔnɔ jamana ka kalanso fo ka taa se kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ de kɔni ka kalanso ma ayiwa minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɔ o livre so ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko minɛ o minɛ n'a bɛ tali kɛ ayiwa cɛ ni musoya ani cɛ tɛ muso tɛ ayiwa olu baaraw yɛrɛ kɔni na o sɛbɛn den kelen si tɛ don olu yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛlen u ka jamana ɲɛma hali n'o y'a sɔrɔ muso don ale kɔni y'a yira k'a fɔ Samiya Suluhu Asan ale y'a yira k'a fɔ bi ka kalandenw ka se ka olu yɛrɛ kɔni wele bi an bɛ waati min na u k'u kɔlɔsi ayiwa min ye jamana wɛrɛ tabiyaw la kɔni anw ye Tanzaniens ye nka an k'an jija tabiya min bɛ an fɛ yan nɔ an ka balo la an ka baara kɛ n'o ye o de ka ɲi an ma o de ye an ka siniɲɛsigiw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ye a yira k'a fɔ cɛ tɛ muso tɛ ni walima ayiwa minnu ni olu yɛrɛ b'u kɛrɛ kɛ gɔrijigɛni an ka fɔli la ayiwa a kɔnnen don u ka jamana kan maa o maa mana sɔrɔ a la san 30 kaso o kɔni o de bɛ ɲɛ fo ka taa se min ye si kaso o bɛ o tigilamɔgɔ de kɔni fɛnɛ ɲɛ. Ni de fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka o caya k'an ka diya ninnu k'olu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.